rasa a fora koy kana wali muso lajɛ cogoya dɔ la mais ko ni muso nanu ma i b'a sɔrɔ dɔw b'u ka bana ɲafu ye dɛ pour ani fura min ka kan i k'a d'a ma o ko k'a to kuma a bɛ kuma i fɛ ko ni e y'i kun yɛlɛma ka bɔ a ma a b'a jate minɛ ko i mako tɛ mɔgɔ bolo ani yala ni olu bɛ o muso sugu n'a u b'u lajɛ pour k'u ka bana dɔw ka fura d'a ma a bɛ cogo cogo di bon donc kibaw ko min ye lesiri ye fɔlɔ parce que e ko ye fura feerela de e taara lajɛli ni bana yɔrɔ fana fɔ tuguni min ye wali cɛ a ka walimuso lajɛ ou bien k'a furakɛ darura de bɛ nana ye ni darura tɛ silamɛya ye min fɔ lesiri la muso ka muso furakɛ cɛw ka cɛw furakɛ o de ye lesiri ye a tɛ daga wali cɛ ka walimuso i n'a ka lankɔrɔɲɛ ou bien k'a furakɛ ka lajɛ cogoya dɔ la a tɛ daga fana muso fana i ka wali cɛ lajɛ cogoya dɔ la k'o b'a furakɛ a tɛ daga silamɛya sariya la mais ni darura nana komi a bɛ diɲɛ bɛ lahala min na a bɛ yɔrɔ min o sariyaw tɛ bon bana dɔgɔtɔrɔsow la n'i taara cɛw de bɛ lajɛ sago tɔ la n'i ye muso cɛw de bɛ lajɛ sago t'a la ou bien n'i ka bana ka to ou bien ni e ye cɛ ye diyagoya muso de bɛ lajɛ sinon i n'i ka bana bɛ to ni o darura nana daruratu tubihu mahjuratu wa qala ta'ala wa qad fassala lakum ma harama alaykum illa ma uditiritum ilayhi qaidatu ko darura ko abe fe haramu yella daga ala fana ko ni alay munu haramu ya au kanya be faranfansiya fonnaw hatagira kata haramu mimma donc ni darura nana abe daga wali cɛ ka wali muso lajɛ a bɛ daga wali muso ka wali cɛ lajɛ n'a darura nana mɔgɔ wɛrɛ tɛ min bɛ furakɛ o y'o yɔrɔ ye mais lajɛli yɔrɔ fattaqullaha masata'tum lajɛli fana ka yɔrɔ la i cogo bɛɛ la ni muso nana fɛɛrɛ kɛ e ma e k'i ɲa yɛlɛma ka bɔ ale ma i kana lajɛ cogoya bɛɛ la i k'i ɲa jigi i seko hakɛ mais i b'a yɛlɛ min kɛ i seko tɛ min na ala t'i minɛ n'o ye mais e k'i seko hakɛ bɛ i k'i ɲa yɛlɛma ka bɔ a la ni lajɛli kun tɛ pour i ka lajɛ pour ni bana b'a la ni darura nana n'o ye o bɛ daga mais ni o tɛ ko ni m'a lajɛ a b'a fɔ ko a b'a jate minɛ ko m'a jate o tɛ darura ye n'a b'a lajɛli la daga ye i bɛ ala ta de kɛ ka tɛmɛ ale kan ala ka hakɛ kɔlɔsili ani ala ka gasi kɔlɔsili aw bɛ ale ta ɲɛ ni e ko ni ne min y'a jɔ ale la a kana a miiri ko mako t'a bolo ni y'i ɲa jɔ a la nin kan ni ala fana ye e fana jate minɛ n ka sariya min y'a fɔ a ye a min mako k'a la juman ka gɛlɛn ala ta de ka gɛlɛn ka tɛmɛ ale ta kan donc k'a fɔ n'i ma lajɛ a b'a jate minɛ ko min jate o tɛ darura ye dɛ kana lajɛ o kama e k'i ɲa yɛlɛma ka bɔ a la k'i ka kumaw fɔ i k'a lamɛn kuma bɛ don ni tilo de o ɲa tɛ o kuma bɛ don tilo e k'i tilima jɔ dɔrɔn i k'i ɲa yɛlɛma ka bɔ a ma a ka kumaw f'u ye mais n'a nana de bana de b'a la fo n k'a lajɛ de n'a ma lajɛ de bana tɛ dɔn darura bɛ o la daga ye mais ni o tɛ k'a fɔ ni m'a lajɛ a b'a jate minɛ ko min mako dɔn ale la o tɛ darura ye o tɛ sababu ye min b'a la daga i k'a lajɛ i ɲa yɛlɛma ka bɔ a la i seko hakɛ la ko dɔ ko kutuba min tɛmɛna mumini jogo minnu fɔra bon n'a y'a sɔrɔ jogow dɔ tun bɛ la junubu kow bɛ tun bɛ e la i tuubira i bɛ mumini jogo ninnu sɔrɔ wa i b'a sɔrɔ kɛ o de y'a to ko kutuba kɔnɔ jogo ninnu bɛ mɔgɔ min na u bɛ mɔgɔ min na kaba ala tanu hari bi ka ala deli ala k'i la sabato u kan i ka dɔ fara a kan ni jogo ninnu tɛ mɔgɔ min ma i yɛrɛ jija i bɛ jogo ninnu sɔrɔ cogo min masala a ko a bɛ jogo ninnu kɔnɔ k'i yɛrɛ tanga ka bɔ
batara kumaw ma n'a y'a sɔrɔ e tun bɛ haramu kumaw ni junubu kumaw ni kɔrɔfɔli ni nɛmɛmɛya la n'i tuubira k'a bɔ a la i bɛ mumini jogo in sɔrɔ i tun bɛ jɛnɛya la n'i tuubira ka bɔ jɛnɛya in na jogo in i b'a sɔrɔ ni mɔgɔ min tuubira i bɛ jogo ninnu sɔrɔ bali ala ko suratul furqana kɔnɔ tuma min a ye jɛnɛya fɔ a ye fulankafoya fɔ a ko illa man taba wa amana wa amila amalan salihan ulaika yubaddilu llahu sayyi'atihim hasanat ni jogo minnu tun jogo jugu minnu tun b'u la yɛrɛ ni tuubira k'a b'o la k'o kɛ jogo ɲumanw ye i ka jogo jugu n'i ka junubu min yɛrɛ tɛmɛna ala b'o yɛrɛ de yɛlɛma k'a kɛ ɲuman ye ala ye fasamanti dun kɛ dɛ bon ko olu kalimami ni ye ɲininkali fula de kɛ fɔlɔ ko salli welela ta kan kɔrɔta ni salli kɔrɔtabaga n'a bɛ salli kɔrɔta ta kan kɔrɔta ni salli kɔrɔta o bɛ cogo di bon a tɛ daga salli kɔrɔta ka fɔ da jukɔrɔ fana de salli kɔrɔta i b'a fɔ cogo de la n'a bɛ mɛn kan tɛ kɔrɔta na ale ye komi salli wele de mais a fana tun bɛ fɔ de k'i kan kɔrɔta n'a ye ka mɔgɔ to misiri kɛnɛ ma i b'a mɛn o de y'a to a sabatira ko abdullahi ibn umara ko ni ale b'a ka so kɔnɔ ko n'a a ka dumuni sigira salli wagati sera a bɛ baara kɛ ni ciden ka hadisa ye ni ciden ko ni aw dɔw la kɛlɛ ka ewa suro fana sigira salli wagati sera fo i ka dumuni de kɛ de fɔlɔ abdullahi ibn umara ni safo wagati sera ka dumuni sigira ko a bɛ dumuni kɛ de hari n'a ye salli kɔrɔta kan mɛn a b'a ka dumuni dafa de donc o y'a yira salli kɔrɔta tun bɛ fɔ de da tun bɛ kɔrɔta n'a ye dɛ a bɛ mɛn k'i to i ka so kɔnɔ wala a b'a a ka kan kɔrɔta ni salli kɔrɔta ye dɛ n'i kan kɔrɔta ni salli kɔrɔta ye dɛ minnu bɛ misiri kɛnɛma n'u y'a mɛn u b'a dɔn salli kɔrɔtara u bɛ na bon ani minnu bɛ ewa taama kana n'u y'a dɔn salli kɔrɔtara u bɛ na misiri in kɔnɔ donc kan bɛ kɔrɔta n'a ye dɛ i bɛ kan kɔrɔta ni salli kɔrɔta ye ciden tile la kan tun bɛ kɔrɔta ni salli kɔrɔta ye dɛ a bɛ mɛn k'i to misiri kɛnɛma nin ye ɲininkali fɔlɔ jaabi filanan ko alimami ko ale ka salli bɛɛ ye tɛkibiru de kabaru de maana sami allahu liman hamida kan ka fɔ yɔrɔ min hari o yɔrɔ a bɛ kabaru dɔ fɔ bon ni sabatira a ye wajibi tɔ ye alimami wulitɔ k'a fɔ sami allahu liman hamida o ye wajibi de o de y'a to dɔnnikɛbaw ko n'i ɲinana a kɔ i ɲinana a kɔ ko kabula b'i la parce que i ye wajibi dɔ nagasira mais ni alimami b'a dɔn a y'a tugu k'a to ye salli bɛ tiɲɛ yɛrɛ parce que wajibi salli la n'i ɲinana de sujudu b'a ɲɛ mais n'i y'u tugu a bɛ tiɲɛ a bɛ salli tiɲɛ i bolo wala n'a y'a sɔrɔ nin sahalen dɔ parce que nin kumaw dɔw bɛ fɔ k'a fɔ u sahalen dɔ a bɛ balan na k'a fɔ mɔgɔ bɛ salli hari an ka fiqhu la majabi maliki fiqhu la k'a fɔ ewa min ye ewa sami allahu liman hamida kan ka fɔ yɔrɔ min k'o bɛ kɛ allahu akbaru ye a bɛ balan na mais n'a yera ye n'a y'a sɔrɔ jahiliya de don alimami t'a dɔn de a bɛ ladɔnniya fɛn t'u ka salli la min tɛmɛna u b'a ladɔnniya mais n'a y'a sɔrɔ yɛrɛ tugu de don a b'a kɛ salli tiɲɛlen de don bon ko dɔ ko an balima ko dɔ ye ɲininkali ko dɔ bɛ hari n'ale bɛ voyage la a bɛ baraji su ninnu kɛ ko ale ko a ma n'a bɛ voyage la kana so parce que o de ka nɔgɔ a ma ko ale ko a ye hadamaden t'i ka sa wagati dɔ wagati bɛ ka kɛ bato la ɲininkali ye min ye dɔrɔn yala ka mɔgɔ tɔ voyage la i ka so o de ka ɲi ba ou bien sunbaliya de ka ɲi n'i bɛ voyage la dɔɔninkɛbaaw hari farida so u y'a tila ka taa tila yɔrɔ ma saba de
ni mɔgɔ min bɛ voyage la hari sunkalo farda sun ni yɛrɛ y'a dɔn i bɛ se ka sun sun t'i tɔɔrɔ taama in na wa anta sunu khairul lakum ala ko a ka sun o de y'a ma hɛrɛ ye ni yɛrɛ y'a dɔn i bɛ taama la i bɛ se ka sun a t'i degun donc i bɛ sun o de ka ɲi mais taamaden ni yɛrɛ y'a dɔn ni sunna sun a tɛ tɔɔrɔ lase ma dɛ mais a bɛ n degun i ka ala ka nɔgɔya min na o de ka ɲi e ka min lahala sabanan taamaden y'a dɔn ni sunna sun degun in tɛ dɛ a bɛ tɔɔrɔ yɛrɛ de lase ma a haramuyara nin yɔrɔ de la e ka so ala ka aya kosɔn wala tulqu bi aydikum ila tahaluka ala ko a yɛrɛ kana yɛrɛ di halaki ma ciden fana ko lesa min albir ashiyam fi safari ciden ko bato tɛ ɲumaya tɛ ka wa sun k'i to taama la mais ni hadisa laɲini ye mun ye sun bɛ mɔgɔ min tɔɔrɔ ni hadisa laɲini ye o de sun bɛ mɔgɔ min tɔɔrɔ parce que ciden yɛrɛ tile la a sabatira k'u to taamadenya la taama dɔ la mɔgɔ si sunnen tun tɛ fo ciden ani abdullahi ibn rawhata olu de tun bɛ sun na o taama in na o sɛbɛnw dɔ tun bɛ sun k'u to taama in na u bɛ sun hali sen dɔ la mɔgɔw sunna k'u to taama dɔ la sun digira mɔgɔw la fo ciden ye jama ye yɔrɔ dɔ la sun digira mɔgɔw la ayi sun digira mɔgɔw la u nana fo ciden ye fɔlɔ ko sun digira mɔgɔw la dɛ lasara kɔfɛ fana han ko mɔgɔw degunna bi kosɛbɛ sun digir'o la ka ciden tɔ ɲaamɛ ka k'u ka ji dɔ minan kɔnɔ k'a di u ye ji dɔ minan kɔnɔ a y'a kɔrɔta bɛɛ y'a ye ciden y'a sun tigɛ pour bɛɛ k'a ka sun tigɛ ni degun kɛra bɛɛ y'a ka sun tigɛ mɔgɔ dɔw bɛ u ma sɔn k'a ka sun tigɛ ciden ɲa bɛ jama la u kɔrilen b'a la u b'a kɛ ka fini yanga yanga kan ciden ko ni jama ye mun ye ko karisa de don de bɛɛ ye sun tigɛ ale ma tigɛ sun de filɛ ka dig'a la bon o de y'a to mɔgɔ kɔrilen b'a la dɔrɔn ka finiw k'a la suma la ciden ko jalikum ulaika usatu a ko sisan olu y'ala sɔsɔlaw de ulaika usatu hari bi ni sun tigɛ ko mɔgɔ tɔw k'u ka sun tigɛ hari bi minnu bɛ sun na ninnu y'ala sɔsɔlaw de ye sa ninnu y'ala sɔsɔlaw de degun bi ka degunnen de tun bɛ tɔɔrɔ lase ma hari sa i b'a kɔnɔ ciden k'olu y'ala sɔsɔla de wala a dagara mɔgɔ ka so taama kɔnɔ ni yɛrɛ y'a dɔn ko sun t'i degun a dagara i ka sun mais ni yɛrɛ y'a dɔn a bɛ degun i b'a to yen n'i y'a dɔn kɔnɔ a bɛ tɔɔrɔ lase ma sun tɔli de ye wajibi ye k'aw la no ne ɲana hari suro an ye nin fɔ nin jaabira ya siɲa joli ko dɔ ko ni ale bɛ bitigitigi ye ni dɔ nana ale ma ka minan dɔ ɲini ale fɛ minan in t'ale bolo yala bɛ dagale ka taa mina mɔgɔ la kɛrɛfɛ bitigi la k'a fɛrɛ a ma k'a ka tɔnɔ mina an ko nin ye haramu de fo ka taa diɲɛ wuli a tɛ se ka daga fana ciden de ko la bayuma laysa indaka a ko minan min tɛ e fɛ kana feere mɔgɔ ma na cogo dɔ la bayuma la yamuluku ciden ko minan ni e ka mara t'a kan ma k'i ka mara fɛn ye kana feere mɔgɔ ma an y'o fɔ ya siɲa joli hakim bun hijami ye ciden ɲininka nin jati yɛrɛ de la ne ye ko marasan de kila in bɛna minan dɔ ɲini fɛ a ti n bɔlɔn yali n bɛ se k'a ka wari mina ka taa minan ɲini kana feere ma ko la yabiyuma la yamuluku a ko minan min t'i bolo kana feere mɔgɔ ma donc nin tɛ daga ni bɛ n'a tɛ ɲa ko taa minan sa i sigiɲɔgɔn in bolo minan in bɛ prix mina an kɔrɔ e ka taa san n'i ka wari jɛ i ni minan in kana i ka bitigi la i ka feere nin ma ou bien i ka taabolo juru la ni minan d'i ma juru la kiliyan y'a ta o kiliyan ma ta o i ka wari juru de bɛ ne la minan in tɛ sagi tuguni o la i bɛna minan in feere kiliyan ma nin de y'a bɔda ye mais a tɛ daga i ka feere ka to nin ka mara la bal ciden ko sallallahu alaihi wasallam a ko ewa ko marasanw ni e ye minan sa mɔgɔ dɔw la a ka bitigi kɔnɔ e y'a ka wari compter k'a d'a ma a ko ka minan dalen to a ka bitigi kɔnɔ kana feere kiliyan ma de fo e k'a ta k'a lase i ka yɔrɔ ma hata
يهوجها التجار إلى إرهالهم. نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن تبيع السلع حتى تهيجها تجار إلى إرهالهم. كيدين يباليلك كوكو مرسون ني أي من ميسا كان منين فير كليان ورما كمنين تو أنولا فو إك منين تا إنا كسي إفنا كيرولا نيا سيكا بتيجي وقت ميبا فير مغما نهارا كوري سرالم كوفي كنا فير كلا ورما كاتوا لك بتيجي كونو فلو فو أكسي إك مرما إك يروما ni hadisa be o janko mina minte tayere ko ebe fere moma o tebbe ko karabala ni karabara ti bila durumila ube jeniya fembilawa ante mena ninka kitabu tauhidila ante menaka hadisu jubab lumogo ka hadisa yoro bune useminu kumana la ante menaka yoro la anko nya ufula foyen ko abe do bolo ko karabali be kuma kandela me karawari teke walela ko shew salih fawzani bodeka ni allameli lameleke akida ko la karabali yoro la abale bolo karabali be kuma kandela karabali teke walela ale baka deleka amaru tayine ko parce que amaru tuma mi kafiru ya Allah jaba ko aka ciden nani aye ciden nani me animi salen nana kasile ko ciden ko mundo aku kafiru mawude yella jabade fo kinki nani ni nani ako be nen nani wakati mi iddu sukumbe chogode akonde sukuma fantele ne le manani ka kanuye ani koy mandinya fana awa ciden ko har ni sagira kila jaba saga kan nani ni dusukuma fantile do ni limaniya ko aye min be qur'ana kono suratu nahl ko o ko jigina o de kibariyala ko ola shew salih fawzani bolo karabali be kuma kandela karabali te kewalela min ko bunu sheminu ko alema fawzani foyede na ko doni ke bawo do ba fo ko karabali te kewalela akome kuma sahale karabali be kewalela adon nya foye nko Sheikh Abdulaziz Bumbaji fana nyinin kara ko karabali be ke walela wala no ye mugo karaba ko ika dolomi e yere bado fagali kela de jora ikuna nima dolomi sisa ambi faga adone ndo fana mugo minda bese ki faga fana ewa abe fagali ke fana adagare ka dolomi junubuti la dolomina ube na yi karaba ika jene yake doni ke baw ka kuma bo yoro yere ko eska mugo be se ka karaba ka jeneya ke wa ko parce que jeneya in fule fuyi ceya ka wulide ko fana be wulini hada maden sakode donc wala do ko karabali te jeneya la me bunu semi bo fana sabati ako karabali be se ka yala hada maden de u be se ka karaba me ni yere se wa fenkera muso ina yi magara muso ina janko ni muso ina ya soro cekani eye fonnan kayde sahawa da falen bila hada madende abese ka ki karabara ne ni magara muso ina ikace ya fana bese ka wuli adamu fana bese kana ikace ya fana bese ka wuli ako karabali bese ka yala sino doni ka do ko jena yoro ko karabali te se ka ye ko parce que jena inte se ka ke fo ce ya ka wuli de ko ni ce ya fana wuli la dro ko ma karaba diari yere de mais ala kulli hali ibnu samir rahimahullah ye karabali sabati haro yere la ko doni ko kuma sahale karabali mbu haro yoro fana la donc ni karabara ye jena ke o karabala ye dolomiyo junubuti la silamiya sirala tajawwaja lani ummatul qat'a wa nisyan وما أستكره عليه كيرن قال تمنى كم منتون نو قطوران كم منك وبو يننا كم منك وبو كربرا كم منك الله تمنى ولا تومنا نويه
bon ni ɲininkali min kɛ ko hadisa min nana ko n'i ye fajiri salli jama la i sigira i ka salli n'o la ka jikiru ko fo ka taa tile bɔ karakan fila salli bon ko olu mura dafalen baraji bɛ d'i ma ko ale tun b'o kɛ misiri kɔnɔ mais sisan ale bɛ taama yɔrɔ la u bɛ yɔrɔ min ale kelen de bɛ salli n'a kelen sallira fana ko a bɛ sigi ka jikiru a bɛ baraji sɔrɔ wa Bumbaji Abdulaziz Bumbaji min jaabi muso la ne fana bo o ɲɔgɔnna kɛ n ka jaabu ye muso dɔ ye Bumbaji ɲininka yala baraji min filɛ nin ye ni ne fana sigiri n ka so kɔnɔ ne ye muso de ne tɛ taa salli misiri kɔnɔ mais ni n sallira n ka so kɔnɔ n sigira n ye jikirinw kɛ tile bɔra n ye arakan fila salli n bɛ baraji sɔrɔ a ko arzu inna fadilallahi washi ako an ba jigi an tɛ se ka dankaniya kan ko baraji in bɛ d'e ma i donna hadisan kɔnɔ ako mais an b'a jigi ye parce que ala ka fasamanta ka bɔ a ka fasamanta yiriwalen don an b'a jigi ala bɛ baraji in d'i ma mais an tɛ dankaniya k'a kan ayiwa nin fana ta ye o de an b'a jigi ala ka fasamanta yiriwalen don a bɛ baraji in d'i ma mais an tɛ se ka dankaniya kan ko i bɛ hadisa in na ko e mɔgɔ min ni jaka bɔti sera i ka nafolo dɔ bɛ dɔ la ka baara kɛ n'a ye o tigi de b'o nafolo jaka bɔ walima e mun ta de b'a kɛ bon o dɔ ko ni jaka wagati sera e ka nafolo bɛ dɔ bolo a bɛ baara kɛ n'a ye e de b'a jaka bɔ ou ale de b'a jaka bɔ bon n'a y'a sɔrɔ e ye nafolo in juru dɔn a tigi la de a b'a kɛ ka baara kɛ n'a ye mais e de t'a dɔn a juru b'a la no semina rahimahullah ɲininkara nin na a ko aw fula bɛɛ bɛ jaka bɔ nafolo bɛ juru min nafolo juru bɛ min na ka nafolo de don n'a nafolo tiɲɛna a b'a sara de n'a juru de donna la a bɛ compter comme a ka nafolo de mɔgɔw ɲɛ b'ale de bolo ale bɛ baara k'a kɔnɔ u b'a jate a tile ka nafolo de n'a ye nisabe bɔ a jaka ba k'a ka nafolo a b'a jaka bɔ e min fana ka juru dɔn ka nafolo de n'a b'a bolo a jaka bɛ e fana kan parce que e fana ka nafolo de don n'i ka nafolo juru bɛ mɔgɔ la setigi don don o don n'i ko karisa n ka juru sara e yɛrɛ b'a dɔn a b'i ka nafolo compter ka na d'e ma o bɛ komi i ka warijɛ de a ko a jaka b'i kan donc nafolo in jaka bɛ e kan e ka nafolo de don a b'a bolo juru min don ni i wa setigi de don n'a bɛ juru sara ni mako sera la don o don a bɛ taa d'i ma a bɛ compter ka nafolo de b'a jaka bɔ a bɛ min fana bolo a bɛ compter ka nafolo de a fila bɛɛ b'a jaka bɔ bon ko muso n'i bɛ salli la e ka daga bɛ taa kan wa a bɛ komi a sisira a b'a kɛ ka tiɲɛ e bɛ salli kɔnɔ i bɛ se ka salli tigɛ nafolomafɛn de don ni yɛrɛ b'a dɔn a b'a tiɲɛ dumuni de don janko n'a y'a sɔrɔ jama dumuni de don salli tigɛ i kana a labɛn kɔfɛ i ka continuer ka t'i ka salli la parce que an y'a fɔ yan an ko dɔɔninkɛbaaw ko salli bɛ tigɛ nafolomafɛn tangali sababu la salli bɛ se ka tigɛ fana min ye nin tangalen kisili salli bɛ se ka tigɛ ninnu sababu la ou bien n'i ye saa dɔw ye ka na i yɛrɛ ma ou bien ɲa bɛ saa dɔw la a b'a kɛ ka taama ka taa mɔgɔ dɔ ma ou bien ɲa bɛ denmisɛnnin la a b'a kɛ ka taama ka taa kɔlɔn ma olu n'a ɲɔgɔnnaw ou bien denmisɛnnin b'a kɛ ka ŋunuma ka taa tasuma bɛ salli kɔnɔ salli tigɛ ninnu kama dɔɔni kama ko ninnu ye darura ye n'i bɛ se ka salli tigɛ ninnu kama k'u dila fɔlɔ kɔfɛ i bɛ continuer ka taa sagi i ka salli kan a bamuso de fana na a taara a faso la a ka bamuso de sɔrɔ mɔgɔ tɛ bamuso de min b'a la a ye san 2 ɲɔgɔn kɛ o kɔnɔna de la a yɛrɛ furujɛ nana sa ko dɔw ko k'a ka na a ka furujɛ minɛ a cɛ de ka so dɔw ko k'a bɛ furujɛ minɛ a ba de ka yɔrɔ la yala ko nin ko dɔ ko dɔn ko ɲininkali don ko muso dɔ a ba de tun man kɛnɛ a taara a ba kɔrɔ a bɛ ba ladon bon o kɔnɔna na a cɛ fana fatura a bɛ komi cɛ fatura dugu min na ani ale b'a ba kɔrɔ yɔrɔ min yɔrɔ kelenw tɛ ko dɔw ko a ka bɔ ba yɔrɔ la ba ka dugu la
cɛ fatura yɔrɔ min a kana ka furuja mina ye dɔ ko ayi a bɛ furuja mina ba yɔrɔ de la ɲininkali ye nin de nin jaabi ye min ye fatuli kibariya nana k'a sɔrɔ yɔrɔ min furuja bɛ mina yɔrɔ de la a wajibilen b'a ka furuja in bɛ mina a b'a ka yɔrɔ de la a tɛ daga ka bɔ ka taa yɔrɔ si ni darura tɛ a bɛ furuja mina saya kibariya nana k'a sɔrɔ yɔrɔ min furuja bɛ mina yen de ko dɔ ko ale ni mɔgɔw dɔ bɛ ɲɔgɔn kan ko k'u tɛ baara kɛ ni kuranna de wa ko olu bɛ baara kɛ ni kuranna ni tawurata ni injili de u tɛ baara kɛ ni hadisa ye ko olu ye kɔnɔnandiya k'u ye ko ale ye kɔnɔnandiya k'u ye a dɛsɛr'u la a ka jɔyɔrɔ kan ka kɛ mun ye nin tigiw ye kafiriw ye siɲɛ fila dɔnnikɛbaaw ye min fɔ siɲɛ fɔlɔ ni mɔgɔ o mɔgɔ kɔ ne ye n wasa dɔ kuranna de la ne tɛ baara kɛ ni ciden karisa ye kafiri ye u b'a fɔ olu de ma kuraniyuw na parce que i ma da kuranna yɛrɛ de la ala de ko kuranna kɔnɔ ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha a ko ciden tɛ kuma n'a nin dungo ye dɛ ciden ye kuma fɔ ala de y'a wahawa ma a ka ɲɛnamaya kɔnɔ ni hadisa de saru ko ciden de kote ala de y'a wahawa ma a ma kuma n'a nin dungo ye donc n'i ma baara kɛ ni ciden karisa sahalen ye i ma baara kɛ ni hari kuranna ye kuranna de ko ma ta'akum rasulu faquduhu ma nahakum anhu fantahu ni ciden ye min da uma aya min aya balu min na yo to ye kuranna de yo fo o man yuti rasula faqad ata Allah kuranna de ko ni mɔgɔ mo tura ciden ko itura ala ko o kaca kuranna kono donc alquraniyuna min ko ne be baara kɛ ni kuranna ne tɛ baara kɛ ni hadisa kafiri do donc ko kafiri do kɛlɛ a kafiri yɔrɔ filanan ye mun ye ni mɔgɔ o mɔgɔ ko tawreta injila kuranna baara bɛ kɛ ni kuranna ye sisan cogo min baara bɛ kɛ ni tawreta ni injila ye a diini samawiya ko diinaw bɛɛ kɛlɛ kafiri wahdatul adiyan u b'a fɔ minnu ma ko wahdatul adiyan ka diinaw kɛ kɛlɛ ye o de ye kafiri de dɔnnikɛbagaw bolo ni mɔgɔ o mɔgɔ ko yahudaya nasaraya tawreta injila kuranna ko u bɛɛ ye diina de ka diinaw kɛ kɛlɛ ye kafiri de ala de ko man yabta ghayra al-islam diina fala yuqbala minhu inna diina inda allahi al-islam ala de ko ni mɔgɔ silamiya diina tana ko ni y'o ɲini ko i b'o de kɛ diina ye i bɛ ala bato n'a dugukolo kan ni ala t'a minɛ i la ala de ko inna diina inda allahi al-islam a ko diina min bɛ jate ale fɛ ko nin ye diina ye k'o ye silamiya dɔrɔn de waradaitu lakum al-islam diina ala ko ale jɛna n'a ye a ka min kɛ diina ye kin bato n'a ye o ye silamiya diina de wala diina wɛrɛ tɛ ye dɛ musa ka diina tun ye diina ye musa tile la sani ciden ka ci musa ka diina tun ye diina ye sani isa ka ci musa ka diina tun ye diina ye mais cilen kɔfɛ musa ka diina tusera isa ka diina tusera tawreta tusera injila tusera baara bɛ kɛ ni kuranna de hari ni injila yɛrɛ bɛ diɲɛ kɔnɔ siya a tuselen don baara tɛ kɛ n'a ye a bɛ yahudiyaw yɛrɛ bolo ko musa ka a bɛ yahudiyaw yɛrɛ bolo ko ani nasara ko isa ka sariya ko a ye musa ka sariya dɔ tuse yahudiya yɛrɛ b'o dɔ ka kitabu kɔnɔ u jɛnnen b'o na ma ko isa ka sariya dɔ ye musa ka sariya dɔ tuse nasara yɛrɛ b'o dɔn mais a donnen dɔw bolo fana tuma min isa fana sana ka yɛlɛ a y'o fɔ ya bani israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadi min at-taurati wal injil musaddiqan lima bayna yadi min at-taurati wal injil wa mubassira bi rasuli yati min ba'di ismuhu ahmad isa ya fɔ a ka mɔgɔ ye a ko n b'aw nisɔndiya n b'aw kibaruya ni ciden dɔ ye
o bena ne kofe a togo de ko ahmadu donc isa ka dina tuselendo musa ka dina tuselendo tawreta tuselendo injila tuse bara site kuni e jian kono sisa bal doni ke ba ko ate daga ikin mara yere ate daga ikun silama ko mara yere ko bu lajje foni mu'min ko bu korona kala galon mun bu kono ko huja jow yere kanu kan galon ne fo o doron ko depuis de nyere tilela dondo la umar ibn khattab ani tawreta aye tawreta e wa papier do binne bolon kono la ayata nana na ciden fe kon ni nye tawreta de ciden diminana akwa fi shakki bima jitu bi ya ibn khattab aw antum mutahawwikuna fi ma jitu bihi ako yala khattab de nini min nana ima qur'ana shikale de wala wa ube yala aw shikale be fenna nene min nana de wa والذي نفسي بيده لو كان أخي موسى حيا ما وشيه إلا اتباعي أكون كلنا نمسا نمبي مسا من بلو نمبالي ما كي موسى يربي نيانا ما يلا سيسا أكا دينا انتا وصفوا كتغني دكو أكا تابلا كتغني دكو هرم موسى يربي بلولا أبا تابلا كتغني دكو ألا يولاه دوتا سورة آل مران ألا يولاه دوتا النبي ما بيبولو دي ni ciden cira kan na nyuma mi soro jian ko ni bi tabila de ka tuwale de ko ka ta de ke donc lambe min fo nun tugu ye kafiru de ni eyi konanja i deseru la i ka joyoro e minye ma bula pew i retige kabon nono na ikima bula pew donc mo mun tu kala halado fana na tigi ba fe ka gere wala ukalla halafu atigiye kana gere nono na de ubetende de uku kala halabange moye kana gerula ufara nyogol na pew kafiru de do silamawte subhanaka allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk furasa afora koy kana wali musolla je chogo ya dola me konni muson nanu may ba sura do bu ka bananya fuyede pour ani fura min ka kai ka dama ko ka to kuma abe kuma ife ko ne eyi kunyele maka bwa ma bajate mina ko ima kote mo bolo ani yala ni ulube o muso sugu na buban ulaje puru ko ka banado ka fura dama be to ko mo chigodi bon donc ko minye lesiri e folo parce que ko e fura fere la de etara la jelini bana yoro fana fo tuguni minye wali che aka wali muso laje ube ka furake darura de be nana ni darura te silamiya yi min fo lesiri la muso ka muso furake chewu ka chewu furake o de lesiri ate daga wali che ka wali muso ina kala nkoro ube ka furake kala je chogo ya dola ate daga fana muso fana ka wali che la je chogo ya dola ko ba furaka ate daga silamiya sariala mais ni darura nana ko ma be jiya be la hala minna abe yoro mi o sariya wutte bo bana docteur soula ni tara chewde be la je sagotola ni muso chewde be la je sagotala ube ni ka bana kato ube ne che ja ko muso de be la je sino ini ka bana beto ni o darura nana daruratu tubihum mahajurat wa qala ta'ala wa gharif fasala lakum ma harama alaykum illa ma uditiritum ilay qaidatu ko darura ko abe fe haramu yella daga ala fana ko konne alay munu haramu ya au kanya be faram fansiya fonno hatagira kata haramu mimma donc ni darura nana abe daga wali che ka wali muso laje abe daga wali muso ka wali che laje na darura nana mo worete min bi frake o yo yoroy mais laje li yoro fattaqullaha masatatum laje li fana ka yoro la i chogo bela ni muso nana fere ke ema e kinya yele makabo alema i kana laje chogo ya bele kinya jigi iseko hake
mais iba yele min ke she kote minna ala timina noy mais ekisoko hakke be ikinya yele makabwala ni lajelin kunte pour ikal laje pour ni bana bala ni darwa nana noy obedaga mais ni ote ko ni ma laje aba fuko aba jate mina ko ma jate ote darura ina ba lajeli la daga ye ibe ala tade ke katima leka alaka hakke koloshiri ana alaka gasi koloshiri abe ale tanye ni eko ni ne mi nya joalela akana amiri ko makota bolo ni nya joala ninka ni ala fana ye e fana jate mina nka sariya mi nya fo ya mi makokala juman ka gele ala tade ka gele katima letaka donc ka fo ni ma laja e wa benja aba jate mina ko mi jate wote daruraide kana laje o kama e kinya yele maka bola ki ka kuma fo ka lamme kuma be do ni tilo de nyate o kuma be do tilo e ki tilma do doro kinya yele maka bola ay ki aka kuma fuye mais na de bana de bala fon ka laje de na ma laje de bana te do darura be o la daga ye mais ni ote ka fo na ni ma laje aba jate mina ko min ma ko do ale la ote darura ote sababu ye min ba la daga ka laje inya yele maka bola she ko hakela